Assalamu alaikum à tous les frères musulmans. Mbaw fukaw nula aywa bashite maître badini lo nan bene ala to were no o ba fo maku karafilu mao maniti karafilu lo afle ne bi mbaka da auma ala yere jatika kama ana kira yere boya koso inshallah ni karafilu ni abe bara chamanke karamago ba do loni dolu adugun no ma chamanti kalo menala sona mbona be kilingilin aw buna be soro membe minyina fe ay abonné anga chaîne kan na abonné na akana nyina de ay notification like pour que ni video blara ka soro aw connecté internet na connecté drone abe video soro aw yere nye aw kana nyina aya partager wala sa balma minun ti chaîne ni ko kalama ka bo kalama ka se ku yere na fanangal atowe o baraji bi se aw mbela jelende ma masha Allah o tebenin ko fe mana do ala to yere to la ka nyefo awe abe bara minun ke abe bara chamanke dugu koloka ale majugu fle majugu do be o be ko jugu ke ka tase yoro dora o ka nimina o ka sakara be gele akosobe dɔ bɛ se ka ɲani san saba a b'a dɔn a tɛna wuli mɛ ala ka masiba bɛ la kan ani tɛ minɛ joona karafilu b'o bɛɛ furakɛ mɛ bi an mako bɛ yɔrɔ fila de la o ye mun ni mun ye a ka hɛrɛ bulonda ani ka mɔgɔ fila kɛ ka bɔ bana na n da bɛna se o nasara fila de ma kɛwaleya ma kɛrɛnkɛrɛnlen ma ni maa banabagatɔ b'aw fɛ bana min n'a si ma dɔn aw b'a ɲini k'a furakɛ ka dɛsɛ a ye ko bɛɛ kɛ ka dɛsɛ bana yɛrɛ ma dɔn jango a ka furakɛ aw kana kuma caman kɛ a ye karafilu don aw sɛbɛn siɲɛ 70 n'a y'a sɛbɛn siɲɛ 70 ka ban a bɛ li ɲini li min ma jɛni a b'o de ɲini k'a bila nasi nin kɔnɔ n'a ye li bila a kɔnɔ ka ban tuma min na a bɛna sɔrɔ ka mun kɛ a bɛ to k'a d'a ma a b'a min a b'a ko fo tile 9 furakɛli yɛrɛ depuis a ye fura koli daminɛ don min na i b'a ye yɛlɛmani bɛ don a ka bana na yanni tile 9 b'a fɔ a bɛ taa dafa mɛ même n'a nɔgɔyara a bɛ jija tile 9 ka dafa a kana tigɛ dɛ a bɛ jija tile 9 ka dafa n'a b'a ko a bɛ to ka wurudi kɛ siɲɛ 77 lon bɛɛ su fɛ ka a sin banabagatɔ ma inshallah a tigi bɛ kɛnɛya masha Allah o y'o nasira ye mɛ mɔgɔ min bɛ hɛrɛ ɲini n'a ye don i ye muso dɔ i b'a fɛ ka furu a ma sɔn i ye juru b'i kan i tɛ sera k'a sara i bɛ fɛ ka baarakɛyɔrɔ dɔ dayɛlɛ wari t'i fɛ k'a ko daminɛ a kɛra ko o ko ye sisan sa i bɛ karafilu nasi bɔ siɲɛ 7 dama yira i bɛ to k'a ko et puis i bɛ to ka karafilu yɛrɛ duwawu wuridi siɲɛ 77 lon bɛɛ su fɛ mɛ a tana ye min ye a tɛ wuridi yelen na dɛ i bɛ kuran faga parce que ala tɔgɔ min a bɛɛ ye nɔrɔ tɛ sɔn nɔrɔ ma wala o de y'a tana ye inshallah n y'a di aw ma ala min jatigɛ kama ala k'a jaabi aw ye a duwawu de sɛbɛnni ye ten bisimilahi rahmani rahim allahumma salli ala sayyidina muhammad ala sayyidina wa maulana muhammad wa sallam tasliman allahumma inni as'aluka bi hurmati karafilu wa kahafilun wa rajilun wa sahadilun wa mahilun wa yusalu wa yafilun wa an yanfilun wa mutaraddafilun wa mahilun wa nubiyailun wa marailun wa ismaila wa rasailhum farajilun ya mutali salim ya mutahakaliun ya malhutan ya sa'ayutan ya saliyatusu ya kaubatusu ya mastutiyatan ya mastakatiyatan ya mastataluna ya karakaraturuna ya fataharitu satuyan ya mustaliun ya mustatuliun ya rabbal alamina siɲɛ 70 a bɛ wuridi nin cogo in na siɲɛ 70 ala ka barika don a la ala k'aw nafa n'a barika ye inshallah ni ye ruhaniya belenbelenw de ye ala ka an nafa n'o rahɔlɔma ye aw salamu alaikum